Balimao Al-Nakma, très urgent. Balimao billet lundi 9 février 2026. Malion, Mouna Assimi Goïta Baneme ka Donso demain. Mouna Assimi Goïta Baneme ka VDP créé Mali Kono. Mais nous secret de forme malien de Bela Djeli. Mali Donso Bela Djeli nga kuma iname. Malion, mega kuma au fait bi lundi 9 février 2026. Assimi Goïta te Youssouf Toloba nous demande aïe. Aba Kenya fa be fait coup demain peut-être avec Wati Nabi Mounou ma tout demain à tout armée. Quand faut qu'on Assimi be VDP fana créer Mali Kono ina faut Burkina Ketchugomi aïe. Madala. Mais il se peut qu'avait changé. Mais autant qu'un programme n'a de. Nya faut qu'on maintenant. Ne se vous tourner belle le cerveau mais opérer vous il a de. Malin biviro kadide. Ne ni belle le cerveau ni sura sous la ski depuis Mali ma euro perdu. Ango. Anga jamana be ka gagner bi. Anga fere ka anga VDP ou créer Mali Kono. Ne ya segu tungara ya fo ben ya fo al netali malla ya fo sura sou nyana. Mo ka VDP créer Mali Kono. Eh Malien ou maçon. Mouna baneme kunjumena ku te VDP créé. Mouna ou baneme kunjumena ku te fait mo wara ka marfa ta ka keleke. Mena ni sura sou ga fanga mara chugo fo yana. Ni marfa dira Mali Donso mabi. Donso ka marfa ta. Ka Donso armée. Ka marfa di Donso ma. Donso ka jadisu kele. Donso ka gagné. Malin bebe koule ko Donso. Hasidiya. Keleya. Ou keleya. Ou ka faire de ko timba. Halna muso ye dugukolo sumusuma abo sumuso avec ko kono ka foko avec ka kono na fo onyabole ma muso fede o ba fo fere ma ko timba an fe kita comme kita an be maninga kan defo an ba fa ma maninga kan ko timba ko karsa avec kile ba fo ko timba Assimi Goïta mbeteni ni marfa dira Donso mabi ka Donso recrutement chama ke ka Donso la ben ko nyuma ka Donso former ko nyuma Donso ka marfata ka jadisu kele ka gagner Malin be koule mi keni Donso toko ede. Assimi te fait au kake. Opérez vous fole jumengi. Assimi Goïta nali. Aya remarqué dron. Ou te fait machika briller ou krefe. Aka foko karsa kanyi. Moko ka koule ni karsa toko yi. No karadron Assimi Goïta be ble contrôle la. Sorasi nunu be tindi. Mais exemple bu ngena makele ndaw ma dron. Muna te VDP créé. Iwa no me kuma kele fo ngena bi. Malien beka bla kungolo la kelege yoro la mogo min be do armée la ka sorasi te ka marfa dama o ka farin ka teme sorasi ka mbe misalia kelendi awma aita Iran be ka kele fefe ke sorasi uta ka kenu sorasi de les gardiens de la révolution c'est-à-dire munu ye jamana kanu ka marfa ta kube sa jamana no fe oni sorasi te kilingi ayi Mogo dobe marfa ta ka sora te. O mogo uya tani la kanu koso jamana kanu koso o tigite jamana janfa mais sorasi be jamana janfa. Et ma Venezuela aga sorasu ya janfa mais Iran o tise ka ke parce que gardien de la révolution bi armée régulière fana bi. Au ka misiri fe be ka chibi abolo ko armée de be ka ke ya. Les gardiens de la révolution. Ni a di armée madro américain bu kungolo ni salo. Sorasi nyogo janfa fin janfanti mada di bala ga jienda. Sorasi nyuma mbende Thomas Sankara qui est sorti de mon nyumandu. Jerry Orolux qui est sorti nyumandi. Capitaine est sorti rumbe kai. Mais sorti en général te se ka révolution ke. Faut ka jien wuli. Na be Donso kono ko Assimi Goïta be na aw deme. Na ya ka fuma pou. A peut-être aba nege ka kalashin do ma peut-être ma taw deme da faka nga deme chukubi. Awa VDP flé. Ni VDP créé Mali Kono. Neni belle le cerveau ya fo Assimi ngena a vidéo flé malien bela dele. Nete kuma kun fe ne be kuma ni prévu di. Neni belle le cerveau VDP ko kuma fo. Anga jangan name. Aye name. Nous sommes prêts à donner, nous avons 50 000 jeunes de la prêt aujourd'hui. Moi, Adama Bendia à tête. 6 mois, ou Godama, 200 grammes, c'est une dara. Ma femme me donne médaille là. Burkina, ou de Sarawa, Bissabani Douli. Wa primo bella dialeme, wa dan flabe dima. Primo wera be dima, you got 2 minutes away. Ou wa kono, ma primo wera be dima. Ou wa tan duruma. Donc, à Binisara, nous avons le médica famille, mani, banana, wa wera be dima, pour des sacrifice, l'ultime sacrifice, il peut en faire une là-bas. Il t'a pas ce qu'on va voir là. On peut vous dire, on t'a
surasiw professionnel ka bila an ɲɛ an ka taa kɛlɛ in kɛ quoi masi o de bɛ kɛ ka irisiw ka base sigi Gawo ka MINUSMA gɛn mois de juin ka tila tuguni ka anw yɛrɛ bila anw ka dugu minɛ Mali jeune den sɛbɛw an ka taa ka taa nin baara ban kuma cayara dɛ n'an ma taa nin baara ban ni kɔlɔlɔ bɛ se ka bonya ka na an bɛɛ sɔrɔ yan an bɛ ka ban ka taa gɛrɛ min kɛ i ka taa sa i bɛ ka jugu gɛn o ka fisa jugu ka kisɛ k'i kɔ la i boli fɛn dɛ a kuma bɛ filɛ nin a bɛɛ bɛɛ ni kumakan mɛn bɛɛ lajɛlen an ka tɔ laban dɛ an ka tɔ laban dɛ soit ni guerre sugu mana bi i ka jamana kan ni ma jugu faga jugu t'i jɛ dɛ o de ye tiɲɛ wa plus a bɛ mɛn plus jamanadenw bɛ saliya o de y'u ka force yɛrɛ ka guerre perdurer k'a lamɛn fo guerre yɛrɛ bɛna kɛ normal ye quoi ne talen Gawo don dɔ la su fɛ Mali surasiw ye dispositif dɔ bila sen kan ka ban o encercler o y'a sɔrɔ président Assimi Goïta bɛ yen Assimi ka kuku wagati marifa tɛ ka ci o une semaine kɔnɔ dɛ walahi ala ne ni Gawokaw bɛ baro la o bɛ k'a fɔ ko c'est pas normal k'olu tɛ ka marifa ci kan mɛn su fɛ quoi ko c'est pas normal ça fait 10 ans su o su bɛ marifa ci kan mɛn donc quand le président Assimi Goïta est là en fait et que Gamu ni armée disposition ta marifa tɛ ci i b'a fɔ k'a bɛ k'u ɲɛnafi i b'a fɔ a bɛ k'u manquer de quoi parce que c'est devenu normal marifa ka ci su o su quoi donc ni de traumatisme an ka jamanadenw quoi an traumatisera de ni faso de ɲuman de filɛ kaso la u bolo ko a bɛ jeune bɛɛ ko k'a bɛ na ni jeune ma bɔ a 50 ye an bɛɛ kulela c'est tellement i m'a ye président sɔrɔsi premier ministre sɔrɔsi président de l'assemblée o ye sɔrɔsi c'est-à-dire u y'a ko bɛɛ kɛ militaire ko ye u tɛ fɛ maa wɛrɛ ka fara olu kan c'est-à-dire que Mali yɔrɔ o yɔrɔ ko sɔrɔsi de k'a bɛɛ gérer u tɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛ ka marifa ta ni sɔrɔsiw tɛ olu tɛ se ka jamana libérer ni kuranɛ cɛ a tɛ se Mali armée dɔrɔn tɛ se ka jamana in libérer tant que réservistes ma fara an kan hali Amérique ya réservistes bɛ yen aw bɛ ka irisiw ka sɔrɔsi minnu bɛ ka baara kɛ n k'olu caman olu ye sɔrɔsiw ka sɔrɔ o ye irisiw ka sɔrɔsi fɛnw dilannenw de olu ye milisiw de ye sɔrɔsi irisiden minnu ye marifa ta k'u bɛ irisi dɛmɛ ka sɔrɔ sɔrɔsiw tɛ n k'olu de filɛ an fɛ yan n'aw b'u wele ko Wagner mais c'est ça franchement légion étrangère kɛ yan o tɛ Faransi fana aw ko de Assimi Goïta tɛ fɛ hali sɛ ka marifa ta ko ka jihadistes kɛlɛ bon a tɛ se awa kɛlɛ in tɛ ban fana tant que Assimi bɛ yen sara mɔgɔ bɛ jamana den ɲuman dɔ de la minnu bɛna jamanadenw fara ɲɔgɔn kan hali n'an bɛɛ bɛ marifa ta an k'a ta bɛɛ ni ye nin fɔ mɔgɔ bɛ jamana fɛ a cɛ y'a bɛɛ dun kaso la hali ka jama labɔ Assimi Goïta ye ka jama labɔ ko jama a ye bɔ a ka Assimi soutenir mɔgɔ min y'a kɛ o ye Ben le cerveau Choguel Maïga an ye le 14 janvier bɔli min kɛ ko CEDEAO mɔgɔ tun bɛ fɛ ka na Assimi Goïta yɛrɛ de kɛlɛ ni Assimi Goïta yɛrɛ kɛlɛ dɛ jama min bɔra o la o jama dɛ jɔn y'o baara kɛ Ben le cerveau docteur Choguel Kokala Maïga olu d'o baara kɛ olu d'o baaraw kɛ est-ce que tu vois nin kɛra le 14 janvier de abela lajɛlen ni mɔgɔ minnu y'o baara kɛ k'a yɛrɛ sankɔrɔ ta k'a tɔgɔ d'a ma Assimi ye coup d'état fɔlɔ kɛ n bɛ fɛ Yusuf Toloba ka kuma in lamɛn mɔgɔ o mɔgɔ ni e bɛ se ka tɔgɔ sɔrɔ Assimi tɛ fɛ i ka yɛlɛ o de Mali in bila a kɛra ko in kɛra banyango de quoi c'est à dire e tɛ taa ɲɛfɛ ale t'a dɔn mais ale tɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ ka fɔ n'ale tɛ bon Ben le cerveau ni jama min na bɔ o kɔfɛ u ma sɔn wɛrɛ jama wɛrɛ u b'a préférer jama yɛrɛ kana bɔ parce que ni jama la bɔra mɔgɔ minnu bɛ jama la olu de bɛ jamana i ma Bubu Mabel ɲɔgɔnna su de ka di Assimi Goïta ni mɔgɔ tigɛlen b'olu la yogoro mɔgɔninw de ka d'u ye parce que olu tɛ se ka jamana bɔ mɔgɔ t'u kɔ mais mɔgɔ ɲɛnama ye kɛ de bɛ se ka jamana mobiliser o t'e fɛ o jamana bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo jumɛn i bannen bɛ ko maliyɛn den dɔ ko k'u bɛ marifa ta i ko k'i t'olu dɛmɛ donsow fana bɛ ka fanga i bannen bɛ k'olu dɛmɛ i tɛ VDP créer i tɛ armée a tɛ recrutement tɛ ka kɛ foyi tɛ ka kɛ sɔrɔsiw bɛ ka sa don o don an kilo t'a la ko recrutement bɛ ka kɛ terroristes dun bɛ recrutement na matin midi et soir renfort bɛ ka bɔ Mauritanie ka na renfort bɛ ka bɔ Algérie ka na o bɛɛ la a bɛ Bamakɔ kɔnɔ Sunguru balajɛ filɛ la ka Mali sanu suɲɛ k'o di Sunguru ma olu ka tigi yala Dubaï ni fɛnw na ka avion ta k'o da Sunguru ma ninnu bɛ se ka mun de kɛ Mali kɔnɔ il peut faire quoi bɛɛ ni ye nin de fɔ an bɛɛ ka laɲini Mali ka ɲa de
Mogo munu be na ni akilna nyuma anya be ni mogo flami ni jama mina bo depuis ala ka Mali da Modibo Keita madeli kan jama soro malien deshima deli kan jama la boforo o kera e Assimi Goïta John do barake bel le cerveau docteur Choguel ko kala mayka o flabe flek kasola bi Youssouf Toloba awa turube de la de na Assimi Goïta soro na mi do kasola ka fuma tunya mogo di parce que e to be ka fobi donso be ko Youssouf Toloba ni donso ye victoire kebi ko donso yi sara ka jadi su ganga bo bajakara abe fa ko Youssouf Toloba vraiment ye barake o toko Assimi to fait awa Assimi te fait ko toko fana soro aba préférer banjakara ka beka sa beka kor singeni jadi su jamais a te son die kono aw donso ka toko soro a te VDP kola a hasidi a nyango nye adama de ma jugu manga ninge jugu mana fo Assimi ni fora voilà la réalité fere sugu be anye chela somie a te toko tigi fa krefe a te fe moko ko toko ka fa krefe hali sorasi toko tugu abasi ni fe no awo bekle sadi mogo be ni influence be la Assimi Goïta te fe ale bolo ko ale be mundo ko ala ta don aba tonne la drofo bo mogo be klala Mali yere be klala siècle mogo te ka do burunusi do ni fo na voilà les réalités donc donso abe do de ke al do ne wole ko nga wara frango ko adi donso ma ne be ka sra ko nya doni parce que anta do mumbi Malien do be ka fo groupe sa fela ko ka wara frango ko adi donso ma bon ne be ka sra ko nya doni quoi parce que ne ta do mumbi ne be façon de nyuma be soutenir donso de bi se ka mo gon kele wallahi donso ne marfa di donso ma sa bu mo gon be dégager ka bo ne de fleka fana ma Assimi take parce que donso toko be folingo mandai voilà la réalité ko dogole mbe wa ne siku tungara de fleka fana Youssouf Toloba ti dai ka shinoko ati deme da Assimi ti deme na deme ku ga bona na Assimi Goïta deme kumbe bo wuluge bala ka bona aba kina fa ba o deme di avec clé flaflani ka be mununu nani donso doro pouf avec la ka donso to itukuni donso abe do ka were ala ka au bo nyuma bonna ni ala sona ma fana au donso au nyuma be bo ala fana mais ko Assimi ba o deme ayi ame do de kala ka Assimi genga boy ma président nyuma do kana o ka se ka ni situation gérer kanya Malien me lafia sur tuka mina ame ala de dollars sinon mogo mankuna na to ko Assimi a jamu Goïta te se ka fo ka papa te se ka ke o de kumene bolo ka fo bena Malien munu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka warchi no kala be Senweb application télécharger a photo flana Senweb application télécharger abene ka corps pour modo urgent 10 € bena o ya reta o ko fa ba banque information be do aw so mo be Mali Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abolu ko orange numéro to anu to be 40 ka na warchi ma ba so orange manera sur place wakati aw dia abe warchi drome kila o ta sara o de kundo akambe